Utukalo tile mugan ani wɔɔrɔ ye san 2020 aw minnu bɛ kan filɛ nin wagati in na yan fo aw sigiyɔrɔ la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na ni ye aw ka kunnafoni ale waati seli Mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan a y'aw bisimila. Ka kɛ ni CEDEAO maaw ani CNSP maaw olu ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya ye sa min n'ale kun cɛra tɛnɛn tɛmɛnen utukalo tile 24 san 2020 ni maa ninnu sa u ka kuma kuncɛla sa u bɛnna fɛn min kan o de ye k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmakɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ye ka taa se politikima dɔw ma ani fo ka taa se an ka finitigilaka minnu minɛnen bɛ olu bolo ko ka olu bila u ye fɔkabɛn kɛ o yɔrɔ kan o tɛmɛnen ko ka bɔ yen sa an ka CNSP maaw olu fana ye laɲini min kɛ CEDEAO maaw fɛ o de ye ka fu ɲɛna k'u kelen don ni ka u ka sira minnu datugu Mali la ko u ka fɛɛrɛ kɛ o la walasa dan bɛ se ka sigi o la cogo min na. Goodluck Jonathan ale ni a ka maaw u ka jaabi la sa k'a fɔ ko CEDEAO jamana ɲɛmaaw k'u bɛna sigi k'a fɔ kɛ bi araba utukalo tile 26 san 2020 kumaɲɔgɔnya min yɛrɛ sa n'a bɛna tali kɛ an ka jamana ale lahalaya kan. Ka kɛ ni tɛnɛndon ye an ka lakɔli karamɔgɔ ani CNSP maaw u ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya min yɛrɛ sa ne a tun bɛ ka boli fɛn min kan o de ye k'a fɔ k'u ka article 39 na ko ka o sigi sen kan an b'aw hakili jigin k'a fɔ kabini juin kalo tile 17 san 2020 an ka jamana marabaw ani an ka ni lakɔli karamɔgɔ ninnu u tun ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ min n'u tun bɛnna fɔ la nka an bɛ bɔ min kalama ni bolonɔbila sɛbɛn a yirala k'a fɔ ko a ye wagati kunkurun kɛ min n'a ma sigi sen kan ka tila tuguni k'a fɔ ko yɛlɛma donna u ka sɛbɛn kofɔlen o la ni u ma se ka faamuyali sɔrɔ o la CNSP maaw olu ka fɔla sa ko u ye u ka nin kuma ninnu u y'a bɛɛ lajɛlen mɛn k'u bɛna u hakili to a la ni k'a lase a laseli yɔrɔ la ko nka k'u tɛ se ka layidu foyi de ta lakɔli karamɔgɔw ye min na a bɛ se ka waleya o yɔrɔ bɛɛ la nka lakɔli karamɔgɔw sa u ka ko yɛrɛ baara kuncɛ la u y'a yira k'a fɔ ko olu b'u ka baara bila ni ka a tɔ sinsin ko u bɛna lakɔlisow ni ka olu bɛɛ lajɛlen datugu ani ka baara jɔ ko fo article 39 na k'ale ka waleya ni a ma waleya k'u tɛ baara kɛ. Ka kɛ ni dɔgɔkun laban in ye an y'a ye an ka bɔlɔlɔkannaw la ni ja dɔ tun o bɛ ka yalayala bɔlɔlɔkanna fan bɛɛ lajɛlen na n'o ye Banjugu Dunbiya ye ale ka kuma a y'a yira k'a fɔ ko o conseil min ni a bɛ an ka jamana kɔnɔna la ko ka o conseil ni ka a ci ka sababuya kɛ ko o conseil tun ye an ka jamana ɲɛmakɔrɔ n'o ye Ibrahim Boubacar Keita ka o conseil de ko n'a ma ɲa k'a fɔ ko Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga o bɔra yen ani a ye gouvernement ni ka o fana ci ko ka o conseil islamique ka o fana ci ka bɔ yen nɔ ko ale ka fɛla ye min ye sa o de ye k'a yira k'a fɔ ko fɔlɔ o conseil ani an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi ko o conseil k'u ti kelen ko o conseil a ka segin a cogoya la o conseil min ni a bɛ silamɛw olu fɛla fɔ tiɲɛ kan a ka segin ka na a nɔ la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen nɔ u ka jamana ɲɛmakɔrɔ n'o ye Laurent Gbagbo ye u ka kiiri tigilamɔgɔw u y'a yira k'a fɔ ko Laurent Gbagbo k'ale tɛ se ka i kanbɔ jamana ɲɛma kalafili o nata la n'o bɛna kɛ octobre kalo o la ko a bɛ se ka kɛ jamanaden i n'a fɔ minnu bɛ kalafili ko nka a tɛ se ka kɛ jamana ɲɛma cɛbɔ ye. An bɛ taa Madagascarkaw olu fɛ yen nɔ kari tɛmɛnen u ka kasobon min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Farafangana ale bɛ u ka jamana woroduguyanfan o fɛ u ka kasoden 88 o de bolila ka bɔ kaso kɔnɔna la u bolitɔ sa u n'u ka finitigi dɔ u ka maramafɛn n'u ka marifa ye u n'o taara u fɛ u ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale bɛ u ka kiiri ɲɛma o y'a yira k'a fɔ ko ka waleya sugu bɛɛ kɛ walasa nin ko in dan bɛ se ka sigi a la cogoya min na o de siratigɛ la sa u ye kasoladen maa 21 o sera ka u y'o bɔnɛ ani na maa 48
u ye olu minɛ ni ka olu don u nɔ la maa 19 halisa olu be ka ɲini ɲamada olu kan fɔlɔ ka kɛ ni arabado utukalo tile 25 san 2020 u ka marabaga lasigiden min be u ka jamana kɔnɔna la ani min fana be yen nɔ ni ale be bunahadamadenya lasagoli ni ka o kɔfɔ u y'a laɲini k'a fɔ ko ka u ka gouvernement ma fo ka taa se diɲɛ seleke naani ma u bɛɛ lajɛlen ma k'u ka dɛmɛ d'u ma walasa u be se ka nin ko in ni ka a dangɛnɛmaya cogoya min na. Ayiwa sa Mali kunnafoni.net jabarani lajɛbɔ ni kunnafoni tun bɛ an bolo bi ka da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ an ka hakili to an yɛrɛ la an ka tila k'an hakili to an ka ba Maliba la aw k'an bɛɛ